bisimila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ala ye saliba yira an na bi alamisa in ale ye mɛkalo tile 28 san 2026 kunungo o tun ye araba ye min ye mɛkalo tile 27 ala ye saliba yira an bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ min ye an ka maaw ye n'o ye an ka jamanadenw ye ale ka cɛfɔ ni kanbɛ don ni ɲɔgɔn cɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di anw ni aw bɛɛ lajɛlen ma tilegan in na k'a fɔ wulada in na sa min ye Falaye Keyita ani ne an fila an kɔni bi yan n t'a dɔn ni Falaye ye sira sɔrɔ an kɔni ye nzole da Segu ka segin Falaye an b'an ka Segu alimamiba fo jirelakaw min ye Segu kɔnɔna na Falaye an bɛ wolomasiri tabaw fo baara min bɛ senna Segu sira ka bi a bɛ maa hakili sigi a bɛ maa sewa an bɛ dugawu de kɛ ala ka nin to senna fo basigi ka na sabula sɔrɔkɛla caman jagokɛla caman mobilibolila caman taamakɛla caman maa caman sera ka t'i faso la Falaye an dɔw yɛrɛ kun ko n ko ɲinanda in kɔni n ka na Bamakɔ ka saga sen minɛ nka baara min bɛ senna bi armée bolo an ka dugawu kɛ halisa ala ka a timako ɲuman d'an ma maa minnu fana sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ ka diɲɛ fan 14 k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo Balo n'a ka maaw Georgia Atlantakaw fɛ k'an b'u fo Kume États-Unis Ali États-Unis an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Falaye Bamakɔ yan Jaba an b'a fo ale bɛ Salakaw ka sigi la k'a Sidibe Monsieur le maire Siriman Bacili k'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Monsieur le ministre Thierno Umar Asidjalo k'an b'a fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na Sori Kɛmɛso a n'a ka baarakɛlaw Amdalaye Aseyi k'an b'a fo kosɛbɛ jagokɛlaba don an ka jamana kɔnɔ min ye Adama Amadu Gasama ye an b'ale fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la domaine cour kɔnɔna na domaine baarakɛla don an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn
Jalafarakaw ka maire Seydou k'a fana fo n'o ye Seydou Sakɔ ye a n'a ka maa bɛɛ lajɛlen a ka duguladen bɛɛ lajɛlen k'an bɛ Jalafara bɛɛ lajɛlen fo min ye monsieur le maire ale sababuya la bi Falaye n'i ye ko jate minɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ a bɛ kɔmɔsuruku k'a ja kosɛbɛ nka bamananw ko kɔmɔsuruku a maa minɛ bali sɛminɛ wara ka fisa a ye han sabula bamananw ko tuguni Falaye ko n'i ye diɲɛ magobatigiw ɲininka a bɛ k'olu ɲɛna ko diɲɛ datɔ don kura ye k'a sɔrɔ min ye i bɛ min sɔrɔ ye Falaye maa ka sɔrɔlen bɛɛ lajɛlen t'i nafa wa min ye maanifin ye i tɛ se ka bɛɛ lajɛlen wasa bi anw ka jamana kɔnɔ Falaye balimaya gɛlɛyalen don i ko sinankunya min ye balimaw ye olu tɛ se ka ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ o la sa bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'i ɲɛjɔyɔrɔ kɛ teriya ye n'an dɛsɛra min na an b'a fɔ k'an y'o to Ala ma Falaye nka min ye fugariya ye kɔrɔ foyi ma sɔrɔ o la dɛsɛ ale kɔ anw ka jamanaba in kɔnɔna bi Falaye an k'a dɔn k'a fɔ ko min ye wari Falaye wari o ye kungo ye dɛ nka fantanya o man ka kɛ lebu ye maa si bolo sabula jabaru mana bɛɛ lajɛlen da k'i da kan tugu i la n'i yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ka dɔ kɛ i bɛ wuli k'i jɔ sabula maa minnu cɛ sirilen olu de bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye bi ka jabaru masa fo k'a waleɲuman dɔn seko ni dɔnko tigilamaw min ye batokɛlaw ye min ye jamana kɔnɔna wulikajɔkɛbaw ye Falaye k'u fo Sugunikura la k'a daminɛ tɛmɛfufeerela nɛgɛfufeerelaw ka taa se min ye Sugunikura moto feerelaw moto baarakɛlaw moto taxikɛlaw ka taa se yuguyugu feerelaw ma Falaye an b'u fo min ye suguba feerelikɛla sugu fɛn fɛn bɛ suguba kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo Mandekura Salenkura Kuluju k'olu fana maaw fana fo Dabanani ka foli ta ka ɲɛsin ye sugu feerelaw sugula baarakɛlaw fana ma Falaye tailleur boucher livre kɔrɔ feerelaw fana bɛ yen dɛ an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn maa maa bɛ dɔn ɲini a yɛrɛ ye cɛsiri ni timinandiya la k'aw bɛɛ lajɛlen aw saamɛ Ala k'an ka seliw caya saa min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seli ɲɔgɔn fɛ caman di ko k'a fana fo a n'a ka denbaya filaninw fa don k'an ka foli bɛ s'a ma nin ye an donkan ye bi tilegan in na bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an n'a kara a kuru la sɔɔni. Falaye nin waati in na Kidal mara babu barika boyannen don ale ka kosɛbɛ nka min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye a yirala k'a fɔ min ye nansaralakaw ka u ka kunnafonidilaw ye olu ye waleya min ta ko boloman ka da sen kan k'a ko to ten cogo la sabula bɛɛ lajɛlen ye min na kɔlɔsi nin waati laban in na o ye k'a fɔ bamancɔni juguwalekɛbaw u dungo fɔ u hakilina fɔ yɔrɔ u miirina fɔ yɔrɔ o ma kɛ yɔrɔ si ye Faransi ka jabɔtelew kɔ TV5 mɔni bɛ o la RFI a n'a ɲɔgɔnnaw caman olu y'u ka daw yɛlɛfɔlaw bamanci jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye FLA ye ka kuma don olu ma olu ka kɔkɔrɔdonni baaraw k'olu fɔ k'a sɔrɔ min ye FLA yɛrɛ ka bugunatigɛ kumaw senfɛ a y'a danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'ale ni sini bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sini min dun jiralen don bi bolokɔni tamaseere la diɲɛ seleke naani fɛ k'a yira k'a fɔ ko bi na ko o ye bamanci jɛkulu ye ningɛlɛya jɛkulu don min ye Nations Unies ye ale yɛrɛ o fɔ nin waleya bɛɛ kɛlen kɔfɛ Faransikaw sera ka mun sɔrɔ ka fɔ RFI fɛ u ye bataki jan bɔ sa k'a yira k'a fɔ min ye FLA ye k'o ti bamanci jɛkulu ye yɛrɛlajɛya ko ta na sira fɛ u taar'u yɛrɛ coro sabula bi na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ min kɛra min ye FLA maaw ye u ye maaninfinw tontan k'u nantan Kidali kɔnɔna na i n'a fɔ bamancɔni ka walekɛbaw y'a kɛ cogo min na n'o y'a sɔrɔ RFI y'a ka sɛbɛn kɛ k'a kɛ k'a b'u lajɛya a y'u tɔ kari u kun kan o la sa maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ bi AES ɲɛmaaw bɛna na u sigi ka nin ko in filɛ wa AES fɛɛrɛ b'a bolo wa AES yɛrɛ bɛna na mun jaabi di n'i ye AES ta k'a jateminɛ Mali Burkina Niger olu de bɛ a kɔnɔ ko yalama Faransika ni kunnafonidi gafeso ninnu RFI ni TV5 mɔni n'a kirikarakiriw ko u bɛna na to tan wa o la sa ko fo wuli ka jɔ ka kɛ
cɛsiri ka kɛ ka sariya siraw ta ka olu lajɛ min bɛ se ka kɛ jɛlenya ta na sira fɛ k'o ta ka o ɲɛsin u ma. Maaw y'a yira sa k'a fɔ min ye Mali ye bingɛlen ale ka avril kalo tile 25 jabɔ tele minnu bɛ Faransi bolo a n'a ka jabɔba minnu bɛ yen n'olu sigilen n'o sen kan olu kɔni y'u tondan k'u nanda su ani tile. France 24 France 24 ye, TV5 Monde tɛ TV5 Monde ye, RFI tɛ RFI ye su ni tile u y'a fɔ file la k'a fɔ bala la k'a da ŋɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye Bamanci jɛkulu u kɔkɔrɔma donni baaraw k'olu kɛ u bolomadɔlen don maa minnu kan u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ u ka kunnafonidila dɔw yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ sugandira koyi k'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni dogolen tɛ maa si la bi min ye jini min ye ale ni olu bɛ baara kɛ su ni tile k'a sɔrɔ diɲɛ seleke naani tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale ye waleya in kɔni ko kuma fɔlen wulikajɔ cayalen Faransi yɛrɛ kunnafonidilaw ka bolofara minnu bɛ yen n'o ka lafasajɛkulu ye olu ye tɛntɛngelemali kɛ min kɛ RFI solila ka wuli mai kalo tile 4 k'a yɛrɛ jabajɛ ka bɔ nin ko in na k'a yira k'a fɔ ko min ye FLA maaw ye k'u ma bi dugudenw kan k'u ma bi maa wɛrɛw kan k'a sɔrɔ waleya min bɛ ka kɛ Kidal bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la olu yɛrɛ y'a jaw yira u y'a bila fa bɛɛ lajɛlen fɛ bisa ko yalama ko maanifinw hakilina ye mun ye nin ko in na maanifinw bɛ ka nin ko la kɔlɔsi cogo di Bamanci wale majamuni Bamanci wale senkɔrɔma donnoli ka Bamanci wale kɛbaaw wele su ni tile ka kuma d'u ma ko diɲɛ bɛɛ y'a ye diɲɛ bɛɛ y'a mɛn wa jaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ jo sariyaw ko cogo di min ye sariya minnu sigilen don kunnafonidilaw kɔkɔrɔma donni na olu ko cogo di diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka sariyaw ko cogo di min ye maa mafalen caman ye o y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani yɛrɛ ye sariya dɔw ta koyi min ye 1373 o bɛ yen 1624 o bɛ yen conseil de sécurité ale y'o ta min ye Mali yɛrɛ ale bɛ jɛkuluba min kɔnɔna farafinna ani ni Burkina n'o ye Union africaine ye ale fana ye nin kuma in fɔ maa o maa ye majamuni ta ka ɲɛsin Bamanci wale ɲɔgɔnwale kɛbaaw ma maa o maa ni Bamanci wale kɛbaaw ni ɲɔgɔnwale kɛbaaw y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa o maa y'u kɔkɔrɔma don k'u senkɔrɔma don ka tila ka se ka baara ta ka ɲɛsin u ma k'u ladɛmɛ u ka baaraw la ko sariya kan ka se ka wuli ka jɔ k'i nɔ minɛ o la sa hakili jagabɔw kɔfɛ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sariyakisɛw ye min ye 8 fu 25 ka taa se san 2008 ma n'o bɛ tali kɛ code pénal san 2024 ma k'o bɛ se ka bila sen kan min ye mandat d'arrêt ye diɲɛ fantan 4 kunnafonidila minnu ye nin baara kɛ o bɛ se ka ta ka ɲɛsin u ma min ye AES jamanaw yɛrɛ ye u tun ye kiiribulon mun fɔ n'o ye tribunal ye tribunal de droits de l'homme u bɛ se k'o fana sigi sen kan ni maa kofɔlen ninnu ka nɔminɛli baara kɛ ye diɲɛ fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Bamanci wale ɲɔgɔnwale kɛbaa kɔnnen don wa a danganɛmayalen don jo sariya jamanaw b'a dɔn min ye sariya jamanaw b'a dɔn wa hali kɔsa in na min ye nanzaralakaw yɛrɛ fɛ yen Union européenne na maa caman ye bɔfɔrɔla kuma ta ka ɲɛsin Faransi ma ka kɛ ni nin waleya in ye nin fila tɛ se ka ɲɛ cogoya si la jɛkulu la senkɔrɔma donnoli jɛkulu min bɛ k'a yɛrɛ ɲini jɛkulu min bɛ fasodenw ka baara la o bɛ faamu nka jɛkulu ka t'o ta k'o kɛ Bamanci wale ɲɔgɔnwale kɛbaaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko Faransi ye dan sago a ma da o ma koyi Faransi yɛrɛ kunnafonidilaw bɔra ni daluyaw ye k'olu da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye Pierre Malboro ye o y'o sariya fɔ RTL sanfɛ misaliw caman dira bisa ko yalama cɛncɛnfuga jamanaw bɛna n'o sigi k'u bolo fila da o sen kan wa kiiribulonw dayɛlɛlen don u ye fɛɛrɛw sigilen don sen kan u bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ min yaasa nin ko in hali ni fɛɛrɛ ma ɲɛma sɔrɔ a la a ka fɔ kɔni k'u m'aw sigi k'u ɲɛjɔ a ko la ten sariya minnu bɛ yen olu la waleyali ko ta nasira fɛ min ye Bamakɔ kɔnɔ yan i b'a dɔn k'a fɔ seli ɲɛkɔrɔla la wulikajɔ caman wolomasiri tabaw y'o boloda Bamakɔ yan yɛrɛ min ye ba kanku fila bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili baaraw tun bɛ sen na a yirala sa k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na Radio Mali ale masuruna na kamalennin 2 nɛgɛ kanɲɛ 5 waati olu y'u dugudɛgɛ k'u kunda Radio Mali sira kan checkpoint fɔlɔ min bɛ yen Falaye k'a fɔra k'u jɔ u m'u jɔ u nana se filanan ma nka yan'u ka so ma tir de sommation o de kɛra Falaye an kan ka maaw kalan han sɔrɔdasiw ka gun kan sɔrɔdasiw ka baara la tir de sommation kɔrɔ ye k'i bɛ yɔrɔ min ko dan ye kana bɔ yen tuguni nka n'e tɛ sɔrɔdasi kan mɛn dun n'e t'a dɔn k'o ye tir de sommation ye dun n'e t'o ɲɛdɔn dun i bɛ kɛ sufu ye sabula mun na sɔrɔdasikɛ n'a b'a ka baara la a sigitɔ yamaruya dɔ de bɛ d'a ma baara kɛcogo dɔ de bɛ fɔ a ye ni maa min tɛmɛna yan kan ni maa min ye nin kɛ
i kan ka min kɛ o fɔlen no u ye arajo mali dalala la bi sɔgɔmada in na Falaye ko min ye kamaleni 2 ye n'u bɛ moto sanfɛ olu ye checkpoint fɔlɔ tɛmɛ u ma jɔ tir de sommation kɛra u ma jɔ u y'u kunda filanan kan mugukan bɔra a fila bɛɛ lajɛlen u taara lahara min ye chef d'état-major ye a ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ko nka ko yan'o cɛ ko k'a fɔ dugudenw ye u k'a faamuya k'a fɔ armée bɛ baara min la bi a baara kan k'a to maaw ka sɔn u k'u sɛgɛsɛgɛ u ka maaw ka kow faamu u ka baara kɛcogo faamu sabula olu bolo bi nin bɛ ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa kama bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min an bɛ siraba minnu kan an bɛ kɛnɛ minnu kan an bɛ taa yɔrɔ minnu na wolomasiri caman mana min fɔ an ye k'an ka sɔn o ma nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na k'a lajɛ k'a dɔn maa ninnu ye maa sugu jumɛnw ye u bɔra min u ka ŋaniya tun ye mun ye mun de n'u b'u bolo ani bugunatigɛ ko ni ala sɔnna a ma min mana b'o la o na da dugudenw tulo kan min ye Jean Élisée Daw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan armée bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigi baaraw ka se ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na nin waleya in tɛmɛnen kɔfɛ Falaye kununko tun ye seli ye nka kununko Bamakɔ kɔnɔna na n y'a f'i ɲɛna cogo min sɔrɔdasiw ye pɔn bɛɛ lajɛlen munumunu min ye irisilakaw ka cɛden minnu b'an fɛ yan u ye Bamakɔ ta a jɔ seleke fɛ Falaye munumunu Salo ni lakana pankurunw fana tun bɛ munumunu na an bɛ taa Segu tuma min Falaye faya kɔnɔna kɔni hélico min tun b'anw sanfɛ a ka ca dɛ a sira kan tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ala ta kɔfɛ ninnu tɛ se ka to yen ko bingali ka kɛ nka an bɛ dugawu de kɛ sira ka to o lakana in hukumu kɔnɔna na sabula kɛlɛkɛ cɛ minnu bɛ dugu ma o de ka ca kosɛbɛ nin ye kununko seli ye Bamakɔ kɔnɔna na lakɔlɔsili tun bɛ ka kɛ irisilakaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o baara tun bɛ ka kɛ Bamakɔ k'a daminɛ nin tɛ pɔnfadi ye sawa Falaye pɔnfadi ka bɔ Dawudabu Torokɔrɔ yan fan fɛ quartier Mali yan fan fɛ ka taa dugu kɔnɔ o de filɛ nin ye o la sa olu kɔni y'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ i b'a dɔn n'olu bɛ taa olu b'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen de bila a la degun bɛ yɔrɔ min kɛlɛ bɛ yɔrɔ min min ye fɛn siganama bɛ yɔrɔ min ka se k'o lakɔlɔsi u ka siraw bɛɛ lajɛlen fɛ olu b'o de wuli k'o jɔ ka sɔrɔ ka sira minɛ pɔn tigɛlen Falaye u y'u kunda min ye an b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko ACI sira jumɛn Nkwame Nkrumah ale bɛ sigi sira min kan ale ka monument bɛ sira min fɛ u taara o sira de fɛ sabula n'i y'a ye échangeur 2 in u bɛ tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kɔrɔ nin ye Modibo Keyita ka mémorial yɔrɔ ye u bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen la ka taa se Kɔnɔba ma fana u bɛ tɛmɛ Kɔnɔba fana na ka sɔrɔ k'u kunda sa Lafiyabugu sirafara ale kan kununko nin baara de kɛra wa u tilara tuguni ka munumunu Salo kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Falaye waati kelen Kidali kɔnɔna na kabini nɛgɛ kanɲɛ fu waati armée lakɔlɔsili bonya kosɛbɛ Kidali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw u yɛrɛ kɔkɔrɔdonbaw maa minnu b'u senkɔrɔma dondo olu yɛrɛ de da y'a fɔ u ka bɔlɔlɔ siraw n'u ka kibaruya siraw fɛ ko armée ye minnu gosi ko Bamanciwale kɛbaw don 1 heure du matin minnu tun bɛ Kidali misiri kɔnɔ ko olu ye kɛlɛkɛlaw de ye min ye Bilal ak Sherif ka so se kɛra ale min ma ko Bamanciwale kɛbaw tun b'a kɔnɔ nin waati in na kɔni Kidali maa min bɛ dugu kɔnɔ a man ca dɛ sabula kuna sini ko Kidali ka fɛn fɛn sera Gawo kɔnɔna na balo taara d'olu ma jamana ɲɛmaaw fɛ Kidali maire bɛ yen Kidali kafotigiw bɛ yen Kidali ɲɛmaaw bɛ yen Kidali maa bɛ yen k'o tun bɛ Kidali n'olu sera k'u senfa ka bɔ duguden foyi tɛ yen bi min bɛ Kidali dugu kɔnɔ Falaye a tɔ ye Bamanciwale kɛbaa minnu bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ olu ni Irisu ni Mali sɔrɔdasiw olu de kɔni bɛ ɲɔgɔn na su ani tile u yɛrɛ de ka kunnafonidilaw ko maa minnu gosira ko bingalikɛlaw don Bamanciwale ni ɲugawale kɛbaw don se kɛra minnu ma misiri kɔnɔ ko sabula duguden foyi tun tɛ Kidali dugu kɔnɔ tuguni a tɔ tun ye Bamanci jɛkulu ye wa sɛgɛsɛgɛliw ni baara tɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na n'an bɔra Kidali an bɛ segin ka na Bamakɔ seliba hukumu kɔnɔna na Falaye kununko tun ye seliba ye seliba timɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ seko ni damayira la nka zen seliba n y'a f'i ye cogo min a kɛra degunba kɔnɔna na basigibaliya min ɲɔgɔn yɛlɛn an ka jamana kɔnɔ sira min bɛ jamanadenw na sirabaw kan ale ni dugu kɔnɔna na o kɔni ye seli in gɛlɛya kana fara degun kan ale ni musakako gɛlɛya nka o bɛɛ n'a ta min ye malidenw ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ selikɛnɛw sigira dugawudenw kɛra min ye alimamiw ye olu ye kutubaw sigi ka laseliw kɛ kuma fanba ye tali kɛ min na kununko alimamilakaw fɛ yen o ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn faso kanu
maaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamuya imam Al-Imran Touré ni ale Zerni Almami ye a ka kutuba fa bɛɛ lajɛlen bamanankan na a ye tali kɛ min na o ye maanifin i ka k'i faso fɛ i ka faso kanu min ye jamana ye n'a bɛ degun na maaw ka hinɛ ɲɔgɔn na maaw ka ɲɔgɔn toboto an ka bɔ ɲɔgɔn kalama an ka jamana dɛmɛ sabula min ye jamana dɛmɛ foyi to o bɔ min ye Al-Imran Touré ye a y'a ɲini silamɛw fɛ k'a ɲini maa ɲɛnɛmaw fɛ k'a ɲini sigida maaw fɛ bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'i faso i ka o kuma bɔ o de fana ye baaraba ye min jɔra ka bɔ diinɛtigiw bolo a ye dugawudon kɛ sa bɛɛ lajɛlen ye sini kɛnɛ labanko ɲuman Ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma Al-Imran y'a ɲini sifinw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ u ka dɔ fara faso kanu kan k'a ɲini maaw fɛ maa se bɛ fɛn o fɛn na dugaw la Ala ko la i k'a kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa Mali an bɛ degun min kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogo min hiji taala minnu fana bɛ a ye dugaw ɲini olu fana fɛ k'u to hiji kɛnɛ kan ka dugaw kɛ Mali ye Mali bɛ se ka basigi cogo min fala i b'a dɔn k'a fɔ min ye seli in ye ale sinsinnen don min kan o ye laya ye laya ni imamuw tilar'u ka kutuba la waati min olu de ka laya bɛ fa fɔlɔ i selila alimami min kɔfɛ n'o ka laya ma fa i tɛ se k'i ta fa dɛ ka wuli ka bɔ ko alimami ka kutuba janyana ka t'i ka laya fa sogo de b'i bolo o la sa seli zen ta kɔni tiɲɛ na a kɛra bato ye nka kuma fanba o taara bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn jamana bɛ se ka basigi cogo min na hukumu kelen fana kɔnɔna na kuluba faama sigiyɔrɔ la i n'a fɔ a kɛra laada ye sisan min ye salle de banque ye ale misiri o baaraw kɛra ye min ye maa min bɛ sa n'o o ye kuluba misiri alimami ye fala ye ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan n'o ye Alimamudu Touré a fana ye laseli kɛ ka bilasiralikanw fɔ bɛɛ ni kelenya ni cɛfɔ ni kanbɛn bɛ se ka sigi cogo min na kɛnɛ in kan jamanakuntigi tun bɛ yen n'o ye général d'armée Asimi ye a ka premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye CNT maa ɲɛma n'o ye général de corps d'armée Maliki Diaw ye ka taa se finitigiw ni ministre ma lasigiden minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'olu ye silamɛ diinɛ lasigidenw ye olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw ani maa caman u bɛɛ lajɛlen nana sa min ye sali ye k'a kɛ dugawudon k'o kɛ jamana ye bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na baaraw bannen Asimi Goyita ye min sɔrɔ ka fɔ Radio Mali maaw ye ale ni a yɛrɛ ka kunnafonidiyɔrɔ maaw n'o o ye kuluba faama sigiyɔrɔ kunnafonidilaw ye commandant colonel Baba Siseka maaw an ka jɛ an ka o lamɛn olu ka kumaw baraw la. An bɛ Ala barikada Ala min ye bi don jira an bɛɛ la k'Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn bi ye donba ye don min ni faraɲɔgɔnkan don min ni tasibila don min ni aladeli don an bɛ Ala barikada Ala m'o jira an bɛɛ la ka Ala deli Ala ka an ka sanw caya Ala ka an ka batow jaabi Ala ka hinɛ an ka tabaw la an ka jamanadenw man Ala ka nɔgɔya d'u ma ka jamanadenw fo k'u waleɲuman dɔn sabula da kan ɲina seliba a bɛnna waati ma waati min ka gɛlɛn o n'a ta bɛɛ fana janfa min silamɛ an ka jamana kan jatigɛwale n'u dɛmɛbagaw fɛ o fana nana dɔ fara degun ni gɛlɛya kan n'i y'a jateminɛ bi ni janfa in bɛ silamɛ an ka jamana kan sabula da kan an ko an ka kan yɛrɛ ye an ka jamana sɔrɔfɛn ka kan an ka sɔrɔfɛn ye a ka kɛ an ka jamanadenw ka nafa sɔrɔ kan o hukumu kɔnɔna la jatigɛwale mɔgɔw n'u dɛmɛbagaw jamana wɛrɛw u ye janfa ta se an ka jamana ma n'i y'a ye jateminɛ jatigɛwale bolo caman bɛ yen bi minɛ o bɛɛ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma u b'a fɔ min ma ko terrorisme médiatique n'i y'a ye bɔlɔlɔsira kan k'an ka jamanadenw hakiliw ɲagami k'u lasiran u b'a fɔ min fana ma ko terrorisme économique k'an ka jamana sɔrɔ sira k'olu tiɲɛ mun b'a to jamanadenw bɛ wuli k'a bila u ka jamana ɲɛmɔgɔ la ani u b'a fɔ min fana ma terrorisme politique
ne y'a jateminɛ an ka jɛkulu dɔw olu taara fara jatigɛwale mɔgɔw kan min b'a to u bɛ se k'u sago sɔrɔ cogo min na fanga tago la donc u b'a fɔ mun fana ma terrorisme international n'i y'a jateminɛ i b'a jatigɛwale jɛkulu caman bɛ yen olu ni jamana wɛrɛ bɛ jɛ hali n'u ka hakilinataw tɛ kelen mais u bɛɛ sago ye ka janfan ta ka ɲɛsin an ka jamana kuma tɛ kɔlɔlɔ bɛ se ka na o b'a fɔ mun fana ko terrorisme d'État jamana wɛrɛ bɛ taa ka jamana kɔnɔ min b'a to a b'a sago ɲini an ka jamana kɔnɔ a sira bɛɛ fɛ donc n'i y'a jateminɛ o jatigɛwale taabolo caman o bɛɛ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ma nin waati la donc a ka kan bi an ka jamanadenw an ka fara ɲɔgɔn kan jamana kelen de b'an bolo an ka jamana ye jamanaba de ye jamana mun bɛ lakali tariku la jamana mun ma deli ka siran fadenya kelen ɲɛ jamana mun ma deli ka siran kɛlɛ ɲɛ donc a ka kan bi an minnu bɔra olu mɔgɔbaw la an ka wuli ka jɔ an ka jamana ye ni kɛlɛ binna jamana kan a ma se mɔgɔ ka mɔgɔ wele mun bɛ se ka jamana lafasa ka jamana lakana a kɛra b'i ka foro la o i b'i ka so i b'i ka butiki kɔnɔ bɛɛ de kan ka wuli k'i jɔ o hukumu fana kɔnɔna an bɛ jamanadenw fo sabula daga bingali fɛn kɛra jamana in kan jatigɛwale mɔgɔw fɛ an ka jamanadenw wulila k'u jɔ marifa t'u bolo k'u ɲɛsin jatigɛwale mɔgɔw ma ka tila ka kunnafoni fana di sɔrɔsiw ma mun y'a to an ka tenitigi ye se ka dankari u la jamanadenw ka jɔyɔrɔ yɛrɛ an b'o fo dan tɛ foli min na o de ye jamana kanu ye o de ye jamana baara bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jamana ko la k'a fɔ fana an bɛɛ ka jɛ bi k'a fara an ka finitigiw kan wa n'an jɛɲɔgɔn irisiw olu minnu bɛ jatigɛwale kɛlɛ la min b'a to an bɛ jɛ k'u dɛmɛ min b'a to basigi bɛ na an ka jamana cogo min na an ka jamana bɛ lafiya cogo min na sabula daga wulikajɔ baden bɛ sen na bi na a ma dogo mɔgɔ si la min b'a to jugu ninnu bɛ kuma na kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra kungo kɔnɔna ye a kɛra ji kɔnɔna ye a kɛra kulu sanfɛla ye a kɛra cɛncɛnkanna ye k'o ɲini ka dankariku la min b'a to an ka jamanadenw bɛ basigi an ye fɛn mun fɔ jamanadenw ka laɲini u ye sira yira n na sira mun n'an b'a fɔ ma n'a a sira sɔrɔla u b'a fɔ ma ko assise nationale de refondation jamanadenw bɛɛ bɛnna k'a fɔ u bɛ fɛ jamana ka taa nin taabolo kan o taabolo min taara an bɛ o sira ta segin kɔ do sira la bilen fo an seyɔrɔ o de ye malikura ye malikura n'o bɛna kɛ jamanadenw ka laɲini kɔnɔna la o baara in an b'o kɛ fo ka s'a dan na segin kɔ t'a la siran t'a la sabula da kan baara min tɛ ɲɛ kɔ a kɛli kɔ i b'a kɛ siɲɛ kelen i ka lafiya mun b'a to i kana segin a kan siɲɛ caman hali bi an bɛ jamanadenw fo k'u fo dan tɛ foli mun na hali bi ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamana basigi ala ka sɔrɔ sabati an ka bunahadamadenw minnu an jɛɲɔgɔn minnu ɲin tora nin kɛlɛ la sɔrɔsi fara sibili kan a n'an teriw kan an b'a ladeli ala ka yafu bɛɛ lajɛlen ma minnu joginna ala ka lafiya d'u ma ala ka jamana basigi an bɛ ala deli sabula da ka samiya baga don ala k'an sɔn samiya ji ɲuman na mun b'a to an ka sɛnɛkɛlaw u bɛ nimisi wasa sɔrɔ ala k'an kisi ka taga ji mun bɛ na ni tiɲɛni ye hali bi an bɛ ala fo k'ala barikada n bɛ foli bila jamanaden bɛɛ la minnu bɛ jamana kɔnɔ ani minnu bɛ jamana kɔ kan ala ka san wɛrɛ jira an na. Hala an bɛ taa Makan i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye nin kalo in tile 9 o kun ye Arafa don ye Arafa ale baaraw bannen kɔfɛ pewu Mali a ye selikɛnɛ sigi nin y'a siɲɛ 3nan ye kabini u taara gouvernement ale ka laɲini hukumu kɔnɔna na Ibrahim Jawara seli in kɛra cogo di ani kuranɛ kalan in kɛra cogo di an k'ale sɔrɔ Makankaw fɛ yen. An balima asilamɛw assalamu alaikum bi ye selidon ye Mali la alhamdulilayi seliba kalo tile 10 Madinɛ tɛmɛnen kɔfɛ ani Makan ni anw ye Arafa kuranɛ kalanba ni k'a labɛn laɲini kelen pewu ka dugawu don kɛ Mali jamana ye ala ka Mali sabati ala ka Mali banba ala ka Mali jidi a ɲɛmɔgɔba sa Sheikh Umaru Kuyate alhamdulilayi u ye kɛnɛba sigi bi Arafa don yan nɔ cogoya min ni kuranɛ ni k'a kalan Mali ye k'a jigi siɲɛ caman dalilu khairati fana kala alhamdulillah rabbil alamin an balimaw nin kɛnɛ in kan almadina kuranɛ kalan o Makan kuranɛ kalan o Arafa ta a bɛɛ kunkolo pe dɔrɔn de ye an ka minisiri min ɲini an fɛ a daga min bonya d'an ma an ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ jamana armée ka dugawu kɛ transition ye o kɛlen an ma wajibi ye sanuko tɛ wariko tɛ minisiri ka fɛn d'an ma minisiri y'a bɛɛ d'an ma ka ban minisiri moyen bɛɛ d'an ma a bɛ ka kalantɔ lillahi ala kosɔn ka jɛ ka alikuranɛ yira ala la mun min ala kumakan ye ka Mali ta ka Mali da kɔnɔ k'a yira ala la
ala ka ɲa mali ma ka mali bɔ ni janfa in kɔnɔ ala ka mali sɔrɔsiw dɛmɛ kɛlɛkɛnɛ bɛɛ kan mali transition bɛ bi ala k'u dɛmɛ ka sɛbɛnna d'u ma ka mali tafanga d'u ma minisiri de ɲini an fɛ dogo ni bange la. Dr Mahamadu Kone n'ale ye diinɛ minisiri ye ale de a ɲini an fɛ n'an sera fan o fan an ka kuranɛ kalan jamana ye o kuma kuranɛ kalan fɔlɔ kɛra Maka filanan kɛra Madinɛ ni ye a laban ye Arafa laɲini kelen pewu ka dugawu don kɛ jamana ye ala ka mali sabati ala ka mali banba ala ka mali jidi mali gouvernement a bɛ baaraba min na jamana in kɔnɔ ala ka sabati a bolo. Aye na ɲɛfɛ wa ala fana mago bɛ an ka yafa ɲini na nin waati ninnu na dɛ ani an ka tubi la an ka segin an kɔ an balimaw ni kuranɛ jigiba in kɛnɛ kan sa mali ka consul jida Sherifu Hamidu Ba an y'a ye kɛnɛ kan ka na fara an ka arafa don an ka ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ an balima silamɛw o tɛmɛnen kɔfɛ délégué général Dr Abdul Fatah Sise a fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan ka na fara hejidenw kan an ka jaga ni kuranɛba in jigi mali jamana ye. Balimaw o tɛmɛnen kɔfɛ aw bɛ dugawu kɛ an ka autorités ye inchallah n'a ye dugawu kɛ ni baara ɲɛn'u bolo a bɛ ɲɛ an bɛɛ de bolo u ka wuli ka jɔ aw bɛ ɲɛma la su ni tile aw ɲɛma la autorité bɛ mun kɛra pour que jamana ka basigi donc an ka dugawu k'aw ye. N bɛ an ka jamana marabagaw fo n'aw y'a ye an ye baara o baara kɛ ka se nin ma olu de y'an dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ministre des affaires religieuses du culte et des coutumes a docteur Mohamed Omar Kone aw yɛrɛ ɲɛ b'a la baara minnu kɛra alhamdulillah an kun bɛ yɔrɔ min na Mina a labɛnna cogo min na ani an bɛ bi Arafa kɛnɛ kan bi yɔrɔ min na bi an ni kulu foyi tɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka yɔrɔ ɲuman sɔrɔ ten nin bɛ ye gouvernement transition ka dɛmɛ ye ministre ka dɛmɛ ye. Alhamdulillah an balimaw a k'a dɔn k'a fɔ Sheikh Umaru Kuyate a n'a ka jama surtout a n'u ka ɲɛmɔgɔba Dr Ousmane Soliu Traoré u ye kɛnɛ min n'a bɛ kuranɛ kalan in na kɛnɛ sabatira kɛnɛ ɲɛna. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بقراءة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. an bɛ ale minisiri yɛrɛ fo a ka ŋanaɲumanya la sinuna minisiri a ye alikuranɛ de bonya k'ala bonya a ye c'est-à-dire a ye alikuranɛ bila valeur la ka dɔ fara kuranɛ valeur kan hiji kɔnɔ docteur Mohamed Omar Kone donc an bɛ dugawu k'a ye sida ni kɛnɛya ni wasa ala k'o d'a ma hali bi ala ka ɲɛmɔgɔ ta fanga d'a yɛrɛ ma ala ka denbaya kɛ a sago ye ala ka sinsin an bɛ dugawu kɛ fi sida wali ala ni ala ka n'a wasa ala ka maliden bɛɛ dɛmɛ. Alhamdulillah an balima silamɛw Sheikh Umaru Kuyate a n'a ka jama an b'u fo ɲinan kuranɛ kalan alhamdulillah a taabolo ka ɲi k'a daminɛ Maka Madinɛ fo yan nɔ kɛnɛ in sabatira kɛnɛ in labɛnna ka ɲɛ Sheikh Umaru Kuyate n'i ka jama aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Arafa wassalamu alaikum. bi kɔni kalo tile 11 de ye kunun ye tile 10 ye ko sitanɛ bon daminɛna an tɛ taa o fana kɛnɛ kan sitanɛ bon bɛ kɛ siɲɛ 3 de fɔlɔ kun ye bi an ka t'o kɛnɛ kan. An balima asilamɛw assalamu alaikum bi ye selidon ye Mali la alhamdulillah seliba kalo tile 10 gouvernement ka hejidenw an bɔlen kɔfɛ Muzdalifa ka na Mina sɔgɔmada in na an y'an kunda ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la an balima asilamɛw délégué religieux n'u ka ɲɛmɔgɔba ye Dr Ousmane Soliu Traoré a ye karamɔgɔw labɔ alimamiw hijidenw k'u fara ɲɔgɔn kan sɔgɔmada in na an k'an jɔ k'an ɲɛsin ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la ka taa sitanɛ bon sɔgɔmada in na bɛlɛ 7. an balimaw ka bɔ an ka tantan na ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la a ka jan nɛ o kuma maa minnu bɛ k'a fɔ n'u tɛ se ka taa u bɛ se k'u ka bɛlɛ di maa wɛrɛw ma o ka taa bɛlɛ bɔ u nɔ la an kɔni y'an kunda nin sira in kan an balima silamɛw k'an ɲɛsin ka taa sitanɛ bɔyɔrɔ la bi sɔgɔmada in na.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أي ote aun kelen koyi ote gouvernement ga hijidon kelen koyi privé bebala ayi diɲɛ hijiden bɛɛ de b'a kunda sɔgɔmada in na ka taa sitane bonyaw la ka taa sitane bɔ an balima silamɛw a jama ka ca kosɛbɛ a ma nɔgɔn dɛ nka an wulila waati min na a y'a sɔrɔ tile ma bɔ kosɛbɛ 7 heures waati don alhamdulilayi an y'an kunda ka taa fo yen nɔ. An balimaw ka bɔ tantanw na ka taa sitanɛ bɔnyɔrɔ la i b'a ye lakana tigilamɔgɔw polisiw ambulansiw pɔnpiyew u caman de bɛ yen nɔ cogoya min na hijidenw ka se k'u kɔlɔsi ni maa min ye baasi sɔrɔ u b'olu tigi ta cogoya min na ka dɛmɛ don ma an balima silamɛw. O tɛmɛnen kɔfɛ saudiya polisiw jisuma de b'u bolo u b'a kɛ mɔgɔw kan cogoya min na mɔgɔ ka se ka lafiya an balima silamɛw a k'a dɔn k'a fɔ silamɛya ka di koyi nin ye donba ye anw fɛ yan alhamdulilayi tɔgɔma b'a la mɔgɔw bɛ sɛgɛn nka silamɛya kanu ani bonya min bɛ silamɛya kan ani maaw bɛ silamɛya fɛli min kɛ sɛgɛn mɔgɔw t'a santi an balimaw. Walhamdulillahi kaseera wa subhanallahi bukratan wa asila. O kuma alhamdulillah gouvernement ka hijidenw an selen sa sitanɛ bon aw ɲɛ b'a la alhamdulillah filiale gouvernementale bi sɔgɔmada in na u taara ni ka taa sitanɛ bon bɛlɛ 7 ni ka taa fili an balima silamɛw alhamdulillah. O kuma inshallahu sini seliba kalo tile 11 u bɛ tila ka bɔ tuguni sɔgɔma ka taa bɛlɛ 21 fili sinikɛnɛ seliba kalo tile 12 u bɛ tila ka bɔ tuguni ka taa bɛlɛ 21 fili o y'a bannen ye ka labɛnw sabati k'u kunda ka taa maka inshallahu. Alhamdulillah an balimaw an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma bi sitanɛ bon na gouvernement ka yɔrɔ la min na o de ye nin ye an bɛ dugawu don kɛ a tɔ tile 2 ala k'a nɔgɔya aw ni ce aw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Jamaratu la sitanɛ bon yɔrɔ do koyi wasalamu alaikum. Ayiwa Jawara n'aw bɔra sitanɛ bon yɔrɔ an bɛ segin ka taa Arafa sabula min ye anw yɛrɛ bolo ni baarakɛyɔrɔ min bolo bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye Dunuya Travel ye ale fana ka hijidenw tun bɛ Arafa kulu sanfɛla la u ye dugawu don ni bato caman kɛ min ye Mali ye a bɛ se ka ko suma cogo min na baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye Amadu Mayiga ye Dunuya Travel fala ye nin ko in senfɛ u ko ko maa caman ala ni u ka laseliw fɛ an fɛ yan olu sera ka hiji kɛnɛ sɔrɔ a dɔw bɛ Mali kɔnɔ a dɔw bɛ Mali kɔ kan dɔw yɛrɛ ma se ka taa nka u ye mɔgɔ bila ka taa u nɔ na u bɛɛ lajɛlen ala ni jani sababu o baaraw sera ka kɛ o la sa ko sango min ye hijitalaw ye u yɛrɛ ye k'a fɔ ko Saudiya ye yɛlɛma don ko la fala ye ko hijita tɛ tuguni k'a fɔ ko n b'a bila ko ni waati sera
olu y'u ka kurumokali yɛrɛ kɛ kunun na siningo arafakaw fɛ yen Amadu Mayiga bɛna ɲɛfɔli k'an ye sabula o y'a yira sa k'a fɔ n'a ka di ye kabini sisan i b'a dɔgɔdɔgɔnin sara a bɛ tɛmɛ numéro minnu fɛ ani baara bɛ kɛ cogo min an ka Amadu Mayiga lamɛn Dunuya Travail a ɲɛmaaba o ye ale ye. Salamu alaikum ni waati in na an bɛ arafa minnu na alhamdulilayi an bɛ barika da Ala ye Dunuya Travail bɛɛ sera ka arafa kɛnɛ sɔrɔ an bɛ waati min na an y'an ka kubaw n'an ka duwawu bɛɛ kɛ an ye hijidenw k'u bɛ k'u ka duwawu kɛ an nana hijidenw dɔ ye fara olu la wala comme na alhamdulilayi Ala y'an kɛ yɔrɔ min na a ka surun fɛn na kulu la kosɛbɛ à peu près an b'a fɔ 300-400 mètres o de b'an ni dugu cɛ o ye Ala tanuba ye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ wele k'an bila maliyɛnw bɛɛ ma Mali silamɛw bɛɛ ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka na hiji la san wɛrɛ 2027 tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna Dunuya Travail la 2027 hiji tɔgɔ sɛbɛn daminɛna 2027 hiji tɔgɔ sɛbɛn daminɛna an bɛ wele bila silamɛw bɛɛ ma ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ fɛ ka na hiji la ka mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn hiji la i ka taa tɔgɔ sɛbɛn à partir du 1er juin ni seli tɛmɛna dɔrɔn tɔgɔ sɛbɛnw bɛ daminɛ hiji dɔrɔn n'i bɛna hiji la fo ka passeport de sɔrɔ gɛlɛyaba de bɛ passeport sɔrɔli la ni nati minnu bolo donc an b'a ɲini fɛ bɛɛ ka wuli sisan nin waati in na ka wuli ka t'u tɔgɔ sɛbɛn wari sara la dɔgɔdɔgɔ se ka dɔgɔdɔgɔni sara o ye fɛn nɔgɔya ye an y'a don baara kɔnɔ donc wari bɛ se ka dɔgɔdɔgɔni sara fo ka se waati ma yɔrɔ a b'a dɔn ɲina tɔgɔ sɛbɛnw a dabilara 31 décembre o kɔrɔ o b'a yira k'a fɔ toujours ni décembre min bɛ nalen décembre 2026 2027 tɔgɔ sɛbɛnw fana u bɛ na jɔ faamaw ma fɛn fɔ la fɔlɔ mais an b'a jigiya k'a fɔ san o san dɔ de bɛ bɔ délai la ka na donc vraiment an bɛ wele kɛrɛnkɛrɛn bila Mali hijidenw ma ka wuli k'u tɔgɔ sɛbɛn 2027 campagne a dayɛlɛla Dunuya Travail la a ye n'aw tɔgɔ sɛbɛn numéro 66 71 37 24 66 71 37 24 WhatsApp 82 01 04 04 WhatsApp 82 01 04 04 voilà an tila k'a sɛbɛn dugu ma n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛw la aw bɛ se k'an wele bɛ ka WhatsApp caman o numéro fila in na wa numéro fila in fana bɛ WhatsApp la assalamu alaikum. Ayiwa min ye Dunuya Travail ye an b'a ɲɛmaaba fo Amadu Mayiga fala ye APDP maaw tun bɛ taamana nin waati in na kɔnɔwarikaw fɛ yen tile 4 min ye farafinna ni diɲɛ maaw tɔgɔla sɛbɛnw la kɔlɔsili o baara Assemblée Générale ba tun bɛ yen kɛnɛ kan sa an ka maaw olu ni jamana wɛrɛ maaw ye hakilina falen-falen kɛ tile 4 baara in yɛrɛ tali kɛ mun na sa fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan maaw bugunlatigɛ sɛbɛn bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛ kosɛbɛ min ye bɔlɔlɔ sira fɛɛrɛ minnu sigilen olu kɛrɛfɛ sa ko k'a lajɛ farafinna kɔnɔna yiriwali bɛ se ka kɛ cogo min na sariya ko ta na sira fɛ k'a lajɛ bugunlatigɛ sɛbɛn ninnu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na Mali ale ka maa minnu tun bɛ n'o ye APDP maaw ye olu yɛrɛ ye kuma ta fɛɛrɛ min bɛ Mali bolo hakilina bɛ Mali la ani Mali yɛrɛ ka filɛna ye min ye nin ko in na u y'o fana fɔ babu senfɛ kɛnɛ fana ka ɲi sa u ni jamana wɛrɛ maaw fana ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan bolo ni ɲɔgɔn ma bɛ se ka kɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la APDP maaw y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Jɛnsɛn Naani yɛrɛ tɔgɔla tɔma min bɛ yen n'o o bɛ tunkarankew ka kow ɲɛnabɔli kunna sa u n'o ɲɛmaaw fana ye ɲɔgɔn ye hakilina falenna kow sira na sira fɛ maa minnu bɛ sa n'olu bɛ ka gɛn ka bɔ jamanaw kɔnɔ walima n'u b'u sigiyɔrɔw bila olu tɔgɔla sɛbɛn bɛ se ka lakana cogo min ka lakɔlɔsi cogo min na sariyako ta na sira fɛ bɛn kɛra ka sa k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna n'u bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa o maa kofɔlen ninnu olu ka sɛbɛnko bɛ se ka don ba la cogo min na ka lakɔlɔsili sigi sen kan APDP kɔni nin tun t'a siɲɛ fɔlɔ ka taa nin kɛnɛ kan sabula min ye nin lajɛ min bɛ kɛ kɔdiwarikaw fɛ yen san o san sigi bɛ kɛ ka Mali kɔnɔ ale ka fɛɛrɛ ɲumanw na n'a ka baara kɛcogo ɲumanw na sabula a fana ka APDP a sigira sen kan a mɛnna farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ fala ye Fédération Malienne ale ye communiqué bɔ k'a yira sa k'a fɔ k'a tun ye jɛrɛ mun kɛ a n'a tun ye baara minnu kɛ olu kɔmansegiw kɛra tɔndenw ye lajɛ o kɛra araba tɛmɛnen a fɔ tarata tɛmɛnen u ka tɔn yɛrɛ jabala la senfɛ sa baara minnu sigira sen kan n'o o ye entraîneur kura tali ye ko a baaraw bɛ sen na u y'a yira sa k'a fɔ k'o kɔni tun ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka se ka baara kɛ ka ɲɛ entraîneur kura bɛ se ka sugandi cogo min k'o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na nka nin waati in na sa k'a ɲinina tɔn yɛrɛ ɲɛmaa fɛ n'o ye Muazu Baba Sise ko ale ni minisiriso min bɛ farikolo ɲɛnajɛko kunna u n'o ka kuma sabula entraîneur kura min na sugandi o ka musaka ko u ka bɛɛ bɛrɛ la o mana bɔ kuma min na sa tɔgɔ bɛ sɔrɔ ka fɔ
k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna bɔlɔlɔ sira fɛ maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ Florent Ibenge dɔw yɛrɛ ko k'o taara ka ban ko sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen banna dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Badou Zaki ko kun jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Magasuba n'o ye Mohamed Magasuba ye Aigle yɛrɛ ka dege karamɔgɔ kɔrɔ ale fana tɔgɔ fɔlen don nin ko in na fala ye nka sinsin kɛra min ka bɔlɔlɔ sira fɛ ni tile fila in na kosɛbɛ o ye Florent Ibenge ye RDC ale dege karamɔgɔ kɔrɔ maa min ye jɔyɔrɔ caman sɔrɔ dege karamɔgɔ ko la min ye fasilikɛlaw kɔni y'a yira bɔlɔlɔ sanfɛ ko Mali maaw ye o de sugandi musaka ko k'a tɔ tora ye fédération ɲɛmaa y'a yira sa k'a fɔ k'u ka barosigi fana senfɛ baaraba minnu bɛ yen n'u kan ka olu boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Coupe du Mali finale ko kan ka taa sibiri nata in n'o ye mɛ kalo tile 30 ye o kan ka kɛ Joliba AC ale ni FC Jara ni ɲɔgɔn cɛ tɔn fila minnu tora tulo na sa o baaraw fana labɛnnu k'u bɛ o kan sifin minnu bɛ yen n'olu si san 17 sɔrɔ sa olu ka farikolo ɲɛnajɛ min banna n'an bɔra baara la pewu o kumaw fana lakarila a y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛnna min kan sa o ye k'a fɔ sa fédération yɛrɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na nin waati na bɛɛ lajɛlen ka to kɛcogo kelen na jɛlenya ni tilennenya la ka tila ka dugawudon fana kɛ samɛfɔli u y'o fana ta k'o kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn ni kelenya ni cɛfɔ ni kamɛ k'ala k'o don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ fala an ye kibaruya fana sɔrɔ sa k'a yira k'a fɔ ko fédération malienne de football ale ni maa min bɛ balontanminɛw de an ka ndolancilaw ma n'o ye Ernest ye k'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ fala ye kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔni bolila min kan Ernest y'a yira sa k'a fɔ ko fédération ɲɛmaaw ye bɔli min kɛ ka kuma k'a sɔrɔ u m'u sara olu la u m'olu ɲininka ale yɛrɛ kelen tɛ fédération ni maa minnu bɛ baara kɛ k'o ye fili ye a yirala sa k'a fɔ majɛw kɔni yira baara kɔnɔna na nka min ye tɔn jɛkulu fila ye o ye ɲɔgɔn faamu baara kan ka tɛmɛ sira min fɛ u yɛrɛ kan ka jɛ ka communiqué bɔ o la communiqué labɛnw bɛ sen na yaasa n'u bɛnn'o ka baara kan ka sigi sen kelen min kan o bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ye nka nin waati in kɔnɔna Ernest ale tun bɛ bolo min kan kosɛbɛ o ye k'a fɔ k'o ka dangɛnɛmaya tiɲɛ minnu bɛ yen ani ko nana cogo min na u ka se ka ɲɛfɔ fédération maaw fana y'a yira la sa k'a fɔ olu nana sira min fɛ nin waati in na olu b'a fɛ bɛɛ lajɛlen k'a bila a kunna k'a fɔ ko foyi tɛ se ka kɛ dibi la tuguni a tɛ se ka kɛ dogo dɔ la tuguni kɛnɛkan jara k'i baara bɛ kɛ o cogoya la ni fɛn minnu kɛra ni minnu majɛ bɔ o la u na sigi ka kuma olu ka barosigi kun kɛ kun ye mun ye k'a yira malidenw na ko bɛ cogo min u nana sɔrɔ a bɛ cogo min bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kalama yanni fɛn yɔrɔ ka caya o de y'u ka laɲini ye nin ko in kɔni nisɔndiyamayɔrɔ ye min ye fala ye jɛkulu fila ye n'o ye Ernest ka jɛkulu ye ale ni fédération u bɛ sigi ka fɔ la sa u ka barosigi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ yaasa cogo min na u bɛna bɛnkan min sɔrɔ o na kɛ bataki ye bɛɛ lajɛlen na se ka o sɔrɔ k'a da bɛɛ tulo ka dɔrɔn Coupe du Mali finale a ta ko 65 na sibiri nata don a bɛ kɛ Bamakɔ yan FC Jara ale ni Joliba fala ye Joliba k'a kɔlɔsi dɛ jaralakaw falen sogo la o ma ɲi dɛ ah wulada in na taa k'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen Falaye Keyita Kasim Tarawele anw de ye bi wulada in na taa d'aw ma a k'an bɛn waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da